Agence Dunia Travel Service a ko a bɛ bonyamasegin foli kɛ ka ɲɛsin a ka sango hijidenw ma, aw minnu ye dannaya ta ka da kan aw ka hiji labɛn ni a kɛcogo ɲuman na. N'an taara hɛrɛ la ka segin hɛrɛ la, dumuniw ka ɲi, bɛrɛbɛrɛli ka ɲi, n'an mago bɛ diɲɛ fɛn fɛn na, u b'a bɛɛ lajɛlen k'an ye. Donc an b'u fo k'u barikada. Directeur min tun b'a nɔfɛ, n'o ye Amadu Mayiga ye, a jɔra a jɔyɔrɔ la. Ɲɛmɔgɔya ko fɛn fɛn, a jɔra a jɔyɔrɔ la, ka nisɔndiya mɔgɔw la, ka mɔgɔw bɛrɛbɛrɛ, ka kotɔ mɔgɔw t'a la, mɔgɔw tɛ min dɔn k'a ɲɛ yira mɔgɔw la. An y'o baara de sɔrɔ Dunia la. Hukumu kelen kɔnɔ, a ko ka aw bɛɛ lajɛlen ladɔnniya, silamɛ minnu bɛ Mali kɔnɔ ani minnu sigiyɔrɔ bɛnnen don diɲɛ jamana wɛrɛw ma, k'a fɔ san wɛrɛ o hiji ni o umura o baaraw labɛnw daminɛna ka ban. O tuma na, aw minnu b'a fɛ ka hiji kɛ damu, lakana ni basigi kɔnɔ, Agence Dunia a kɛn bɛ k'o fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen tigɛ ka hiji kɛcogo ɲuman kalanw bɛɛ lajɛlen labɛn ka bila aw ɲɛ. Min y'i k'a dɔn siyɔrɔ ni damu ye ka surunya aw ka bato kɛ yɔrɔw la, dumuni lakika sanuma, o bɛ tobi ka bila aw ka bolo ka sanga n'a ka waati bɛɛ lajɛlen la. Dɔgɔtɔrɔ jolenw, olu bɛ aw nɔfɛ hiji kɛ yɔrɔ ani bato kɛ yɔrɔ wɛrɛw bɛɛ lajɛlen la, yɔrɔ bɛɛ ani waati bɛɛ. Baw bolo kuma dɔ o ka fisa ne de sen ka di ye. Agence Dunia Travel Service, jɛɲɔgɔn kelen min bɛ aw ka hiji ni aw ka humura kɛ k'a ɲɛ, ale de don. O fana ni aw bɛ kunnafoni wɛrɛ ɲini, a ye weleli kɛ 66 71 37 24, 70 64 99 71. Ni aw bɛ u ka yɔrɔ ɲini, u filɛ nin hippodrome yɛrɛ la, immeuble station Somayafula, Kulukɔrɔ sira da la. O fana, min y'i k'a dɔn Agence Dunia Travel Service ye, k'u bɛ dugawu kɛ hiji ni umura kɛcogo ɲuman a n'a musakaw, Ala k'a nɔgɔya silamɛ bɛɛ lajɛlen ye. Cakɛda min sigilen bɛ adamaden tɔgɔla kunnafoniya lakanali kama Mali la, n'a bɛ f'a ma ko Autorité de protection des données à caractère personnel, APDP, u kɛlen don ka wulikajɔba daminɛ Bamakɔ suguba kɔnɔ. Wulikajɔ in laɲini ye jumɛn ye? Ka ɲɛfɔli kɛ, ka fɛsɛfɛsɛli kɛ ani ka suguba kɔnɔ mɔgɔw dɛmɛ u ka formalité déclarative ka se ka o musaka sara ka sɔrɔ ma wuli ka bɔ u sigiyɔrɔ la. Formalité déclarative bɛ se ka ta vidéo surveillance kan, a bɛ se ka ta gestion clientèle kan, a bɛ se ka ta gestion de la paie kan, o n'a ɲɔgɔnna caman. Missionnaire ninnu, u labɛnnen don APDP gilet la, ka APDP badge d'u ma, ka tila ka ordre de mission officiel dilan ka d'u ma. Formalité déclarative ninnu, a musaka bɛɛ lajɛlen bɛ se ka sara Trésor Pay fɛ. Trésor Pay ye falandɛrɛ dayɛlɛlen ye jamana ɲɛmaaw fɛ walasa jamana kɔnɔdenw bɛ se k'u ka redevance bɛɛ lajɛlen sara ka sɔrɔ u ma wuli ka bɔ u sigiyɔrɔ la. Trésor Pay bɛ labaara i ka téléphone ou bien ordinateur fɛ. O musaka ninnu saralen, a diyagoyalen don APDP agent kan u ka reçu d'i ma, reçu min sanfɛ i b'a ye i ye musaka min bɔ, i y'a bɔ kun min na. QR code dɔ b'a la, i bɛ se k'o scanner walasa ka a sɛbɛntiya k'a fɔ k'i ka sarali ɲana. APDP b'a da jamana kɔnɔdenw tulo kan k'u ka agent minnu bɛ terrain kan, u labɛnnen don ni gilet ye, ka tila ka APDP badge d'u ma ani APDP ordre de mission officiel. Nin wulikajɔ in fɛ, APDP bɛ k'a ka service gɛrɛ jamana kɔnɔdenw na walasa adamaden tɔgɔla kunnafoniya lakanali bɛ don ba la an ka jamana kɔnɔ. N'i bɛ wari ci, i bɛ wari ci nɔgɔya la. N'i bɛ wari ta, i bɛ wari ta nɔgɔya la. Sama Mɔnɛ bɛ Maliyɛnw jɔrɔnako n'u haminako dɔn. O de la, Sama Mɔnɛ ma fɛn fara a ka wari cili musakaw kan, wa a ka nɔgɔn ni Mali wari ci siraw bɛɛ ye. A ma da aw ma dɛ, Sama Mɔnɛ bɛ dɔ fara aw de kunna wari kan ni wari bonisi ye. Awɔ, ni wari bonisi ye kɔni, aw ka sanni kɛ o kɛ ni Sama Mɔnɛ application ye, aw bɛ wari sɔrɔ aw ka compte bonisi la. K'a daminɛ crédit la, abonnement télé, fo ka taa se kuran ni ji sarali ma, aw bɛ bonisi sɔrɔ nin bɛɛ la. N'a ka bonisi bugunna dɔrɔn, aw bɛ se k'a yɛlɛma aw ka Sama Mɔnɛ kɔnti la ka sanni wɛrɛ kɛ n'a ye, walima ka taa warijɛ bɔ an ka lasigiden dɔ fɛ yen. Aw ye mɔnɛ bɔ aw yɛrɛ la, a k'a si filɛ sisan ni Sama Mɔnɛ application téléchargeli ye Play Store walima App Store kan, ka sɔrɔ k'aw tɔgɔ sɛbɛn. Ni Sama Mɔnɛ ye, aw de kunna wari bɛ augmenter. I bɛ wari ci nɔgɔya la. Sama Mɔnɛ, i yɛrɛ ta. Awɔ. I yɛrɛ ta n'i yɛrɛ ta ye. An filɛbaaw ni an lamɛnbaaw, k'aw bɛɛ lajɛlen fo, k'aw bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn. Bi tilegan in na jɛmukan, o ye dɔgɔkun kɔnɔ kibaruyaw ye, nka ka kɛ ni ko n'a ta cogo ye, bi an bɛna an ferekete yɛlɛma kari, n'o o ye desanburu kalo tile 21, san 2025. Anw bɔlɔ turulen don Tumutu Albilal Al Sudankaw fɛ yen. Kɛrɛnkɛrɛnnenya la, an bɛ yɔrɔ min na, ale kɔni, ale ye Tumutu diyamayɔrɔba dɔ ye, yɔrɔ min don, a lafiya ka bon. Tumutu yɛrɛ tile filanama in, nɛnɛmugu bɛ yan, a tɛ sɔn foyi ma. Wa min ye baara kɛcogo fana ye bi kɔni, fala ye koba saba de bɛ yen. Wa koba saba bɛ, an bɛna n'an da don a bɛɛ lajɛlen na. Anw yɛrɛ nakun ye min ye yan Tumutu, n'o ye biennale ye, an na dɔ fɔ o la, o ye diyagoya ye, sabula o y'anw nakun ye. AES, ale ka labɛnw bɛ sen na. Kununko, jamanakuntigi wolomasiri tabaw faralen ɲɔgɔn kan, baara min kɛra o kɔnɔna na, ani minisiriw ka conseil des ministres fɔlɔ AES jamanaw tɔgɔ la, an na dɔ fɔ o la. Bi fana, ŋanaminɛŋanaw, olu ka kɛnɛ bɛ sigi Marɔkukaw fɛ yen, n'o ye Coupe d'Afrique ye, tako 35nan fala ye. Jamana 24 b'a kɛnɛ kan. Wa ko kununko, min ye CAF ɲɛmaa ye, a ko ko san 2028 ta mana bɔ a la, ko Coupe d'Afrique fana bɛna kɛ san 4 o san 4 ye. O nana hukumu min kɔnɔna na, an n'an da don o la k'o ɲɛfɔ, mɔgɔ bɛ se k'aw faamuya cogo min na. Bi kunasini, kunun sufɛ fala ye, ɲɛnajɛ ale kɔni kɛra kosɛbɛ. Nka ɲɛnajɛ in, an bɛ se ka min kɔni fɔ sa, o ye k'a fɔ Kucala, ale de fɔlɔ jouera surɔ. Kucala kɔfɛ sa, maa min jouera, o kɛra Kita ye. Su datugura ni min ye, o ye Sankaw ye. Min ye Kucalakaw ye, olu kɔni y'a daminɛ n'u ka ensemble instrumental ye, laadala fɔlifɛnw k'olu fara ɲɔgɔn kan ka fɔli kɛ. O kɔfɛ sa, u ka solo de chant, o kɔni nana sa bɛnbaliya ale kan, an bɛ se cogo min na ka bɛn, k'an bolo di ɲɔgɔn ma, an ka laadaw n'an ka tabiyaw n'an ka danbew, an ka sinankunyaw, an yɛrɛ bɛ se k'an ka kow ɲɛnabɔ an yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ cogo min. Min ye u ka solo de chant ye, ale bɛ tali ko la, ɲininkali caman b'a kɔnɔ. Munna bi an ka fɔnkɔɲɔgɔnkɔw tɛ se ka ɲɛnabɔ? Munna bɔlɔlɔ sanfɛla kɛlen don bi an ka denw ladon yɔrɔ ye? Munna an ka tabiya n'an ka taafɛnw n'an ka labɛnw n'an ka baarakɛminɛnw, olu bɛɛ lajɛlen bilalen don kɛrɛfɛ? Kiiriko ta nasira fɛ, u y'u da don o la. O kɔfɛ sa, min ye Kucalakaw kɔni ye, ɲɔgɔlɔn na, olu ni tɔw ta ma kɛ kelen. N'o y'a sɔrɔ marabolo fɛn fɛn an y'a ye fala ye, olu bɛɛ lajɛlen ka ɲɔgɔlɔn ye tali kɛ, kɛrɛnkɛrɛnnenya la jamana yɛrɛ lakanabaliya min b'a kɔnɔ. Kucalakaw, olu ta ɲɛsin kungo la kɔlɔsili ma. Kungo la kɔlɔsi bɛ tali kɛ an balimakɛ dɔ la. Ale kɔni, kungo ka d'a la kosɛbɛ, a bɛ yiriw tigɛ, a b'u feere, a b'u kɛ dɔgɔ ye, a b'u kɛ saribɔn ye. Nka ale yɛrɛ de bɛna bana. A bananen ko ka yiri ɲini k'a furakɛ, n'a ye yiri fɛn fɛn fɔ fala ye, a fɔ k'o yiri karila ka bɔ yen. N'a ko a mago bɛ yiri fɛn fɛn la, a fɔ k'o tɛ kɛ yen. Dugu yiri kelen min bɛ yen ni bɛɛ lajɛlen min mago ɲɛ la, o tigi fana ko ko maa bolo tɛ maga la, ni maa min bolo magara la, a b'i bon. Ɔ, dugu in de bɛna to ten cogo la sa, fo gɛlɛya bɛna don o la sa. U bɛ sɔrɔ ka taa min ye, u ka maakɔrɔw, k'olu wele, olu ka filɛli kɛ. Filɛli in senfɛ, min ye u ka boliw ye, olu b'a f'u ɲɛna k'u ka segin u yɛrɛ ma, u ka segin ka kungo lakana, u ka sigi ka sigida lakana, u ka sanuya baaraw kɛ. Nka yan'o cɛ, min ye kamalen ye, n'o ye yiritigɛla in ye, a ka bana senfɛ, u bɛ taa n'a ye dɔgɔtɔrɔso la fala ye. Yen fana, a bɛ taa sɔrɔ maa tɛ yen. Dɔgɔtɔrɔso maa bɛɛ bɔlen don, dɔ taara a ka moto dilan, dɔ taara den banabagatɔ nɔfɛ, dɔw yɛrɛ bɛ olu ta kɛlen don min ye ka taa kɔɲɔkɛyɔrɔw la, kɔɲɔ o ko ka taa o la. Maa min yɛrɛ kan k'ale furakɛ, o yɛrɛ tun ye denfa ye. Donc kow a sera ka gɛlɛya. Kucalakaw kɔni ye o de kɛ sa, k'an ka hakili to kungow la, an k'an hakili to an ka tabiyaw la, an ka hakili to an ka maraw la, an ka hakili to an ka denmisɛnninw na. O de la sa, u y'a fɔ u ka ɲɔgɔlɔn ma ko min ye bɛɛ lajɛlen k'i yɛrɛ kɔlɔsi. Min ye u ka ko kuncɛli la sa, u ka danse traditionnelle, u ye min ta o la sa, o ye bɛn ni kelenya ye. Dɔnkili kelen kɔni, ale dar'o la kosɛbɛ, yaasa ka se ka min ye kɔrɔlenw k'olu matarafa o kɛnɛ kan. Kucala kɔfɛ falayi, min ye Kita ye, ale y'a daminɛ. Ale fana ka ensemble instrumental, o de kɛra a ka baara fɔlɔ ye. O bɛ tali kɛ yɛrɛdɔn na, yɛrɛdɔn kumaw b'o kɔnɔna na, yɛrɛdɔn valeurw b'o kɔnɔna na. O kɔfɛ sa, min y'u ka ɲɔgɔlɔn ye, o fana ye an kana ɲinɛ an danbew kɔ, an kana ɲinɛ an ka tabiyaw kɔ, an ka kalanw kɛcogo, an tun bɛ kow ɲɛnabɔ cogo min na an ka dugu kɔnɔna na, an bɛ se ka olu dilan cogo min na, fɛɛrɛ ni tabali minnu sigilen don an bolo an ka jamanaw kɔnɔna na. O la sa, n'i ye Kitakaw ka ɲɔgɔlɔn kɔnɔna lajɛ, seko ni dɔnko, takanba dɔn, sunu ka taa se maada ma, n'o ye jelidɔn ye, olu bɛɛ lajɛlen b'a kɔnɔ. Tubabuya tɛ sɔrɔ, arabuya tɛ ka sigi, an kɛra kɔnɔtɛ waratɛ ye, an ka tabiyaw bɛɛ lajɛlen tununna an na. O la sa, min ye Kitakaw ka ɲɔgɔlɔn ye, a kɔni ko tiɲɛ don, yɛrɛma hɔrɔnya bɛ se ka kɛ, nka o kɔrɔ tɛ k'an ka kɛ komi n'a fɔra an bɛnbaw tun bɛ cogo min, nka an ka hakili to olu la. Kalan, du, maaninfinya, adamadenya, an ka denmisɛnw ladonni yaasa k'u kisi dɔrɔgu ni kiribikiribifɛnw ma. Min ye Kitakaw ye, u y'o yira u ka ɲɔgɔlɔn na. Kita sa, ale y'a ka ko kuncɛ ni min ye sa, o ye wulikajɔ ye ka ɲɛsin bɛɛ lajɛlen ma, an ka hakili to an yɛrɛ la yaasa an ka jamana a bɛ se ka k'an ta ye cogo min. Maliba, u y'o k'u ka solo de chant ye. O kɔfɛ sa, ka sɔrɔ k'a kuncɛ ni danse traditionnelle ye, n'o ye sɛnɛkɛlaw ka dɔn ye, dɔn min ni sɛnɛ jara kosɛbɛ, sɛnɛkɛlaw b'o kɛ. Kitakaw y'o kɛ k'u ka su ale kuncɛ. Kita kɔfɛ, san nana. Aa, tiɲɛ na, fala ye, sankaw u donfini kun ka ɲi. Kɔɔri parataliko ɲuman, o de tun bɛ sankaw bolo. Min ye sankaw ye, k'a daminɛ fo ka taa ba, laadalafiniw de b'u la, fala ye. Nka san, ale y'a daminɛ ni ɲɔgɔlɔn ye. A ka ɲɔgɔlɔn in kɔnɔna na sa, kumaw bɛ tali kɛ min na kosɛbɛ, o ye sɔrɔdasikɛ dɔ de ye. Ale taara kɛlɛyɔrɔ la. A y'i to kɛlɛyɔrɔ la sa, ka lɛtiri ci a furumuso ma k'a fɔ ɲɛna kɛlɛ bɛ cogo min, kɛlɛ taabolo bɛ cogo min. Min ye furukɛ in ye, ja banalen dalen de ye sɛbɛnni in bɛɛ lajɛlen kɛ k'a ci a furumuso ma. O la sa, ale bɛ fatu. Fatuli kɔfɛ, yaasa ka se ka na sanga fɔ a ka du kɔnɔ, u b'a terikɛ ani min bɛ ɲɔgɔn fɛ, o de bɛ na k'a sɔrɔ a muso kɔnɔma falen bɛ yen, ka n'a fɔ a ɲɛna u ye kɛlɛ kɛ cogo min, u ye baaraw kɛ cogo min. Nka kuma yɛrɛ kun ye min ye, n'o ye k'a fɔ a ɲɛna ko a furukɛ, n'o ye sergent Sanu ye, k'o fatura, ale ma se k'o fɔ. O la sa, sɔrɔdasiw yɛrɛ de bɛ délégation wuli ka na du in kɔnɔna na Sanunakaw fɛ yen. Sɔrɔdasiw yɛrɛ de bɛ délégation wuli ka na du in kɔnɔna na Sanunakaw fɛ yen, ka na ɲɛfɔli kɛ, o labɛnw bɛ kɛ cogo min na, kuma bɛ se ka lakali cogo min na, ka se k'o fɔ. A laban na, u b'a fɔ a ɲɛna ko min ye furukɛ kɔni ye, ko Ala y'u ka kalifa minɛ o la wulikajɔ sen fɛ. O kɛlen, y'a sɔrɔ muso kɔnɔma don. A fa a ko ko ni Ala sɔnna a ma, cɛ denkɛ fɔlɔ min bɛ yen, a b'o d'u ma k'o don sɔrɔdasiya la. A muso, n'o y'a buramuso ye, o min kɔnɔma don, n'o jiginna fana, ko k'o fana labɛn, o den, a kɛra cɛ, a kɛra muso ye, k'o bɛ don sɔrɔdasiya la. Ko n'o si ma labɔli kɛ, ale yɛrɛ bɛ yen, ale yɛrɛ cɛkɔrɔba, ale fana bɛ don sɔrɔdasiya la. Sɔrɔdasiw ka se k'a dɔn k'a fɔ k'olu ka du kɔni, olu labɛnnen don sɔrɔdasiya kama. Kuma in kɛkun ye mun ye? An k'an labɛn, an k'an cɛsiri, an ka k'an faso fɛ, an k'an ka wolomasiri tabaw senkɔrɔma don don. Kucalakaw, min ye u ka sankaw, min y'u ka ɲɔgɔlɔn ye, a bɛ tali kɛ o la. O kɔfɛ sa, min ye u ka solo de chant ye, n'o o ye u ka dɔnkilida ye, u kɔni nana n'o o ye. O fana bɛ tali kɛ kosɛbɛ sa nin waati in na, min ye bɛn, kelenya, ale ni ɲɔgɔn dɛmɛ, o sinsinni ko ɲuman o kan. Bɔdɔn don. Kuma in kɔni bɛɛ lajɛlen fɔra bɔkan na, ka se ka kɛ ka se ka ɲɛfɔli kɛ maaw ye. Min ye sankaw ye sa, u ka ɲɛnajɛ kuncɛ ni min ye, o ye sumiyo ye. Sumiyo in, ale ye laadala dɔn ye, laadala dɔn min bɛ kɛ ni jelikuntigiw ni min ye u ka ŋarabaw, olu fatura, olu ka janaja bɛ kɛ cogo min. Sankaw nana n'o de ye k'o de yira kɛnɛ kan. Kasange yɛrɛ, u nana n'o ye ani su, ka se k'a yira maaw la, min ye ɲamakalakuntigi ye, jelikuntigi, n'o fatura, u ka janaja bɛ kɛ cogo min na. Sankaw, u nana ka na o de yira. Fala ye, kununko nin ɲɛnajɛ ye saba de kɛra. Bi su in na sa, ni Ala sɔnna a ma, aw Kayikaw, aw n'a don tulon kɔnɔ han. Kayiba Jabate, o ye su in na ye. Ni Kayi tilara, min ye Buguni ye, Banimɔnɔnce, ale fana bɛna n'i bila fila ni dɛbɛ la. Nka yan'o cɛ sa, kununko tile kɔnɔna na, biennale hukumu kɔnɔna na, min ye yan yɛrɛ Tumutu gouverneur ye, fala ye, n'o ye Bakun Kante, ale ye sen bɔ a kɔnɔkɔrɔ ka taa bɔ min ye Buguninkaw ye, min ye Tumutu laadala baara b'o kɛ cogo min na, kɛrɛnkɛrɛnnenya la Bakun Kante, ale kɔni sen bɔ a kɔnɔkɔrɔ sa, a n'a dɛmɛbagaw n'a lafasabagaw n'a kanubagaw, ka taa se a ka baarakɛyɔrɔ maaw ma sa, ka t'u kunda min ye Buguninkaw olu dagayɔrɔ kan. Kɛnɛ kan yen, général de brigade min ye Usumanu Wele ye, n'ale ye Buguni gouverneur, ale tun bɛ kɛnɛ kan, a n'a lafasabaw n'a dɛmɛbaw. O bɛɛ lajɛlen kɔfɛ sa, min ye Bugunikaw ye, u ye foli tanu ta ka ɲɛsin Bakun Kante ma. A nana bɔli min kɛ nin ye, a diyar'u ye kosɛbɛ, a bɛnn'u ma. A kɔni ye dugawu kɛ sa ko min ye Bugunikaw ye, k'Ala k'u jɔyɔrɔ, k'Ala k'o bɛn. Falaye, min ye yan Mamadu Togola, n'o ye général Mamadu Togola ye, ni aviation maa don. Falaye, ale ye gouverneurya kɛ Tɔnbɔkutu yan, nka a fana y'i sen bɔ a kɔnɔ kɔrɔ fana ka taa min ye Bugunikaw ye, ka taa bɔ olu ye kɛnɛ kan ye sa. A ye foli tanu kɛ k'a yira sa k'a fɔ ko min ye gouverneur min bɛ bi bi in na Tɔnbɔkutu kunna, ale de ye gouverneur Tɔnbɔkutu gouverneur kɔrɔ bɛɛ lajɛlen invité k'u ka na. Min ye général Mamadu Togola ye, n'ale yɛrɛ aviation ye, ale Tɔnbɔkutu mara san 2005 ka taa se san 2008 ma. Ko hukumu kɔnɔna sa, ale tɛ se ka sigi cogo si la n'a ma na ka nin ɲɛ da a ka marabolo maaw kan k'u fo k'u waleɲuman dɔn. Kununko orchestre ta fan fɛ fana, Buguni ale tun bɛ kɛnɛ kan orchestre ka ko sira fɛ, fɔli duman k'o kɛ maaw kunna, dɔnkili 10 10 ɲɔgɔn na u ye olu da. Maaba caman tun bɛ ale kɛnɛ kan. Fala, halisa munumunu salo hukumu kɔnɔna na, Kulukoro gouverneur kin min bɛ Kulukorokaw bisimila yan, n'o ye Sare Keynakaw ye, u taara bɔ o dugutigi ye ko ye Fala ye. Kununko, n'o ye nin kalo in tile 20 ye, Kulukoro gouverneur, n'o ye colonel Elhaji Lamine Kapori Sanogo ye, ale y'i sen bɔ a kɔnɔ kɔrɔ ka taa min ye Sare Keyna dugutigi fɛ yen. A ko sa ko olu de y'olu jatigi ye yan, u y'u bisimila ka ɲɛ cogo min. Sare Keyna kin bɛɛ lajɛlen, u ye wulikajɔ kɛ Fala ye. Kabini Buguni nana, u ye ntura kelen d'u ma ka donbolow k'u ye, k'u dɛmɛ k'u ka cimisɛnw kɛ. Min ye dugu ye, k'a yɔrɔ caman yir'u la, ka fɛnw caman ɲɛf'u ye. Gouverneur ko k'o bɛɛ lajɛlen tɛ se ka kɛ bonya ni karama kɔnɔna na n'u ma bonyamasegin kɛ k'u sen b'o kɔnɔ kɔrɔ ka taa dugutigi fo a ka wulikajɔ n'a ka cɛsiri la bolodi ɲɔgɔnma na. Nka min ye Lamini Kapori Sanogo ye, Fala ye, k'a daminɛ a ka hôtel la ka taa se Sare Keyna kɔnɔna na, a y'a k'a sen na han. A k'o kɛkun ye mun ye? Ale bɛ Tumutu dɔn. San 2007 san ka se san 2010 ma, ale tun bɛ Tumutu yan. O y'a sɔrɔ a capitaine nama don. Garde olu ka ɲɛmaya tun bɛ ale bolo. Dugu in womisɛn n'a wo a b'a bɛɛ lajɛlen dɔn wa. Min ye lere fana ye, a ye yen fana kɛ. O de la a jiginnen kare kɔnɔ, maa minnu bɛ yen n'olu b'a dɔn, olu nana ka n'a fo k'a waleɲuman dɔn. Min ye ko u ka capitaine filɛ nin, u ka capitaine filɛ nin ye, Fala ye, fo ka taa se Sare Keyna dugutigi ka so. O la sa, min ye Lamini Kapori ye, denmisɛnw kɔni y'a senkɔrɔma don n'o nin ko in na kosɛbɛ. A yɛrɛ ko sa ko ni Ala sɔnna a ma, min ye Sare Keyna ye, ale ni Kulukoro, ko nin bɛna na kɛ baaraya sira dontɔ ye u ni ɲɔgɔn cɛ han. Sabula u y'a ye k'a fɔ biennale mana ban tan cogo la, ninnu ye bonya min k'olu ye, n'u ma fɛn dɔ sigi u ni ɲɔgɔn cɛ, a ti ɲɛ fiyewu. U taara ka t'o fɔ dugutigi ɲɛna kununko. N y'a f'i ɲɛna ko orchestre ko ta na sira fɛ sa, Buguni ale ni Kidali, olu de tun bɛ u fila ni dɛbɛ la kununko. Min ye maa caman taara ka taa salle Alifarika kɔnɔna na ka se ka taa u ɲɛ da olu kan. Bɛɛ lajɛlen y'a ye k'a fɔ ko Buguni kɔni senkɔrɔma don don yan kosɛbɛ. Fala ye, i b'a dɔn min nana n'o ye, Buguninka de ka ca yan, Yanfoyilakaw, Kɔlɔnjɛbakaw, han, olu de ka ca. Tumutu yɛrɛ joué don, Tumutu yɛrɛ joué don ka jugu n'a tɔ bɛɛ lajɛlen. N'Ala sɔnna a ma, min ye biennale ye, an bɛ se k'a fɔ su in na, Kayiba Jabate ale bɛna na jury ɲɛkɔrɔ, jury min ɲɛmaaya bɛ docteur Fode Musa Sidibe bolo. Sama Ɲare b'a kɔnɔ, an yɛrɛ baarakɛɲɔgɔn Yusuf b'a kɔnɔ. Nka Fala ye, an y'a ye k'a fɔ yɛlɛma donna jury ka baara la. Jury y'a yira sa k'a fɔ ko min ye orchestre ye, olu kɔni bɛ ta kabini nɛgɛ kanɲɛ 15 waati, olu ka jate bɛ kɛ. Nka min ye sufɛla ye, u ye orchestre bɔ a la. Sisan su bɛ daminɛ ni min ye, n'a ka di groupe ye, n'a y'i ja, i b'a daminɛ ni théâtre ye. N'i tilar'o la, danse traditionnelle, i bɛ se k'o kɛ. I bɛ se ka min ye solo de chant kɛ ka sɔrɔ k'a kuncɛ ni danse traditionnelle ye. Nka bɛɛ lajɛlen n'i ka ko kɛcogo don. Tɔw y'a kuncɛ ni min ye sangaw ye, olu y'a daminɛ n'o ye. O la sa, san olu tilalen baara la pewu, Isa Kone, n'ale y'u ka kumalasela ye, a ye min sɔrɔ e ka fɔ e ɲɛna i ka kuma bara la, an ka jɛ an ka o lamɛn. N b'a fɔ ko alihamudulilayi rabili alamina, ka foli kɛ jatigiw la, ka foli kɛ sanga bɛɛ lajɛlen na nin kɛnɛ in kan yan, olu minnu sɔnna ka nin danaya da anw kan ko anw artisiw, ko an ka bɔ dibi la, ko an ka bɔ ka na nin ɲɛnajɛba in kɛ, n'o ye biennale ko ye. U y'u cɛsiri ka u wasa don anw na, an ka équipe la, k'anw bila ka na, k'u fo fɔlɔ, k'u barikada, ka tila ka Tumutukaw fana fo u ka accueil ɲuman na. An ye bɔko naani min kɛ, alihamudulilayi arabil alamina, o bɔko naani bɛɛ la, an ka laadara kow de bɛ an fɛ Santoro ni Karantela minnu n'a donnen don ba la kabini lawale. An wulila k'a sɔrɔ yen, mɔkɛw y'a kɛ, olu ta mɔkɛw y'a kɛ ka na se anw yɛrɛw ma, ka se anw faw ma, ka na se anw yɛrɛw ma. Ni an ma tulon kɛ laada la, an b'o de kan. An y'o de yira mɔgɔw la kɛnɛ kan su in na. Fɛn o fɛn kɛra kɛnɛ kan, laadara kow de don. Ɔ, sɔrɔsiw ta fan, o de o ka gɛlɛn an ma bi n'a bɛɛ ye. Mun na? Sabu olu kɔni, n'an ye fɛn fɛn kɛ olu ye bi, an bɛ dɔɔnin de kɛ, sinon an tɛ se ka k'u la, an tɛ se ka k'u la, sabula olu jɔra jɔda min na ani u bɛ fɛn min na, walahi, anw dɔw de don. Olu de sɔnna k'u yɛrɛ di Ala ma, k'a d'a kira ma, k'a di faso ma. An kan ka fɛn fɛn ko olu tɔgɔ la, n'an ye nin ka dɔgɔ sɔrɔsiw la bi, nin ka dɔgɔw la anw yɛrɛw fɛ. An ye min kɛ kɛnɛ kan, nin ka dɔgɔw la. U kan ka jansa ni fɛn ye min tɛ nin ye. O la, an bɛ min fɔ o la, o ye anw yɛrɛ ka fasiya ye, n'o y'an ka bɔbɔ jeliw ye. Ni bɔbɔ cɛkɔrɔba, bɔbɔ jeli cɛkɔrɔba fatura, n'a fatura, a ka laada sigi de ye nin ye. Laada min bɛ sigi a la, n'a tulon na ɲɛnajɛ bɛ kɛ, an y'o de pratiquer ka na kɛ kɛnɛ kan pour que mɔgɔw k'a dɔn k'a fɔ ko laadala ko k'a bɛ anw fɛ, a bɛ an fɛ ka kɔrɔ. Hali bi an ma ɲinɛ a kɔ. Fasiya de don. Minnu an bɔra minnu na, u y'an bilasira ni fɛn min ye, u ma sɔn k'a dogo an na, u y'a yira an na, donc an bɛ se k'a lawaleya. Kumakuncɛ kuma min bɛ ne fɛ nin yɔrɔnin na yan, o de ye ka foli kɛ Tɔnbɔkutu ye, ka foli kɛ Mali ye, ka foli kɛ an ka présidentw ye, ka foli kɛ an ka Santoro ni Karantela ɲɛmɔgɔw bɛɛ lajɛlen ye, k'u ni ce, u ni baraji. Fɛn jumɛn de ko don? An ye accueil min sɔrɔ Tɔnbɔkutu yan, vraiment o y'an wasa. K'an bɔ san ka na yan, an ka ɲɛmɔgɔw jɔra, autorités jɔra, u jɔra, u ye fɛn bɛɛ lajɛlen labila anw ye ko an ka lafiya, ko jamana in ka lafiya. An bɛ dugawu de kɛ. Nin bɛɛ kun ye jamana in ka lafiya de kama ye. Ni nin bɛɛ kun ye jamana in ka lafiya ye, an b'a deli Ala fɛ, Ala ka nin kɛ jamana in basigi sababu ye, Ala k'a kɛ sababu, nin kɛ sababu ye. An bɔlen kɔ Tɔnbɔkutu yan, basi foyi kana jamana in sɔrɔ fo nin ka kɛ, maaw k'a fɔ ko aa, alihamudulilayi arabili alamina Mali kɔnɔ. An b'o laɲini, laɲini de ye nin ye. Falaye, k'an to Tumutu yan, an b'an pan ka taa min ye Bamakɔ pankurujigi kɛnɛ kan. Pankurujigi kɛnɛ kan, kununko baara belebele de tun bɛ yen AES ale tɔgɔ la. I b'a dɔn k'a fɔ ko Bamakɔ kɔni bɛna kɛ AES faaba ye bi tile 2 in na, k'a sababuya kɛ jamanakuntigiw ka lajɛ o baara ɲɛbila baaraw la. Mali ye layidu o layidu ta, Falaye, ka kɛɲɛ ni AES yɛrɛ sigini sɛbɛn ye, Asimi ko ko f'a k'a bɛɛ lajɛlen de dafa k'a ban tewu yaasa ka se ka ballon passer capitaine IB ma. O la, kunun ko sa, Bamakɔ pankurujigi kɛnɛ na, jamanakuntigi n'o ye général d'armée Asimi, n'ale yɛrɛ wolomasiri tabaw ka ɲɛmaaba ye, AES o jamana ɲɛmaa fana don, kunun ko sibiri, ale ye lajɛ kɛrɛnkɛrɛnnen kɛ. Lajɛ in bɛ tali kɛ mun na? O ye ka bandiri ta ka di. Min ye AES kɛlɛkɛcɛw ka bandiri, o dili de tun bɛ sen na. Commandement o ɲɛmaaba min ye lajɛ in ye sa, a kɛra maa min ɲɛna, o ye Mali ale premier ministre ye, n'o ye général de division Ablaye Mayiga ye. CNT ɲɛmaa, ale fana tun bɛ kɛnɛ kan, général de corps d'armée n'o ye Maliki Jaw ye, ka taa se AES wolomasiri taba minisiriw ma, a n'a kɛlɛdagatigiw ka bɔ Burkina, Niger, ka na fara Mali kan, olu bɛɛ lajɛlen tun bɛ yen. Wolomasiri tabaw ka ciden minnu bɛ yen, n'o ye attaché de défense ye, an dɛmɛbaa jɛkulu n'an teriw, Falaye, olu bɛɛ lajɛlen tun bɛ kɛnɛ kan. Jamanaba minnu bɛ yen sa, n'olu kɛlen don ka Mali yɛrɛ kɔkɔrɔma don ani AES jamanaw kɔkɔrɔma don, ninnu bɛɛ lajɛlen nana u sigi basi belebeleba in ale kɔrɔla la, yaasa nin baara ninnu bɛɛ lajɛlen bɛ se ka kɛ cogo min na. Min ye kɛlɛkɛcɛ ninnu ye, u ka bandiri dili, a ko ɲɛmaaya tun bɛ maa min bolo, o y'an ka wolomasiri tabaw ka minisiri ye, général de corps d'armée Sadio Kamara. Sadio Kamara, ale yɛrɛ de ko bɛɛ lajɛlen sigi sen kan, baara in bɛ se ka kɛ cogo min, a n'a jɛɲɔgɔnw ko ka kɛ sa. Min ye Ɲamɛkaw fɛ yen, layidu min kun tara juillet kalo tile 6, ko min ye wolomasiri tabaw ka sigi sen kan ka se k'u bila baara la, Asimi ko ko o de filɛ nin ye koyi, yɛrɛ ko o de don. U ye kɛlɛbolo in ka baara wulikajɔ fɔlɔ boloda tɔgɔda o la, yɛrɛko fɔlɔ ni yɛrɛko filanan. Asimi ka fɔla, Falaye, k'a ye banbaanciwale ni wale kɛbaaw caman kɔni bɔ baara la koyi. Min ye u ka ɲɛmaa ɲɛmaabaw, u n'u dagayɔrɔbaw, n'u ka kangarangayɔrɔbaw, k'olu caman kɔni da walonna k'o filenkolon ci, k'o dakolon ci. Ala ni kibaruya ɲumanw dili min ye, hali bi AES cɛdenw kɛlen don ka wulikajɔ boloda fan 14 bɛɛ lajɛlen fɛ, jamana ninnu bɛɛ lajɛlen na. Asimi ko ko min ye nin waati in na wa, ko min ye AES ye, maaw bɛ ka firi a kan. Sɔrɔko o terorisiya bɛ sen na, kunnafonidi terorisiya bɛ sen na, terorisiya yɛrɛ an bɛ min dɔn o bɛ sen na. Ko yaasa ka se ka fɛɛrɛ sɔrɔ nin bɛɛ la, jamana saba in kɔni y'u bolo di ɲɔgɔn ma sɔrɔko ta nasira fɛ ka se ka dankari o kow la. Kunnafonidiko ta nasira fana fɛ, général d'armée Asimi a ko ko télévision AES sigira, arajo AES sigira, ka gafe sɛbɛn AES o tɔgɔ la, o sigilen don sen kan bi. Min ye kibaruya sanuman bɛ se ka di cogo min na ka se ka kibaruya cɛjugu k'olu kɔkari, o baaraw bɛ sen na. K'o kɛlen don tiɲɛ ye bi AES kɔnɔ. Asimi ka fɔ la fana, a k'a bɛ foli ni tanu ta ka ɲɛsin jamanadenw ma, n'o ye AES jamanadenw ye, k'olu bɛɛ lajɛlen fo, k'a bɛ suli ka taasibila kɛ maaw ye minnu ye sɔrɔdasiw ye ani jamanaden minnu binna nin ko ninnu bɛɛ lajɛlen senfɛ, ka dugawudon kɛ maaw ye, maa minnu fana joginnen don. Ale kɔfɛ sa, Sajo Kamara ye kuma ta fala ye, min ye basigi karamɔgɔ ye. A y'a cun k'a bɛrɛ bɛn ka se ka kuma saani saani k'a ɲɛfɔ maaw ye. A ko bɛn ni kelenya, cɛfɔ ni kan bɛɛ, min ye jamanaw ka se ka taa ɲɛ ye, ko AES y'a faamu a mɛnna. O la sa, u jɛra ka fɛn minnu sigi sen kan, ko nin y'a la belebeleba dɔ ye wolomasiri tabaw ka gun kan. Ale nisɔndiyalen n'a jɛɲɔgɔn tɔw, n'o ye Burukina taw ye ka taa se Nizɛri taw ma, k'u bɛna jɔnjɔn min di bi, ko jɔnjɔn lankolon tɛ fala ye. Bandiri in ko kɔrɔ de b'a la, cɛsiri ni timinandiya ni wulikajɔ ani maa minnu y'u ni di, olu ka se ka taa ka don ba la, ko o don. Min ye wolomasiri tabaw ka gun min sigilen filɛ nin ye, général de brigade Dawuda Tarawele, na ale dɔnnen don kosɛbɛ a ka baara kɛcogo ɲuman na fala ye, a bɛ kɛnɛ ninnu bɛɛ lajɛlen dɔn, ko ɲɛmaaya dira ale ma. U y'a yira sa k'a fɔ kɔni ko min ye koba o dalen fila kun nin ye, a ka dɔ fara wulikajɔ ni cɛsiri ka timinandiya yaasa baara ninnu bɛ se ka kɛ cogo min. Kɛnɛ ka ye wolomasiri taba ninnu bɛɛ lajɛlen ka bɔ jamana saba la fala ye, u ka cɛden minnu bɛ yen, olu fana ye défilé mankanni kɛ. Asimi yɛrɛ tilara ka gɛrɛ minɛnw n'a ka ɲininkaliw kɛ, pankurun, blindéw, min ye motow ye, ka taa se a maɲɔgɔlɔn tɔ bɛɛ lajɛlen ma. A bɛɛ tun bɛ Bamakɔ pankurujigi kɛnɛ kan kununko ka t'i ɲɛ sarangada a bɛɛ lajɛlen kan fala. Yan'o cɛ, sɔgɔma AES minisiriw layidu kun tara Nizɛrikaw fɛ yen ka kɛ n'u ka sariyakisɛ 12nan ye, ko min ye jamanakuntigi Asimi ye, a k'i gɛlɛya a ka waati kɔnɔna fala ye, AES conseil des ministres ka se ka kɛ kununko. O kɛra Bamakɔ kulubakaw fɛ yen. Président a ko ɲɛmaya tun bɛ ale bolo. Yanni minisiriw ka lajɛ sisan, kiimɛli baara minnu kan ka kɛ, laɲini minnu kɛra maraboloko ta nasira fɛ, wulikajɔ minnu kɛra sira ka kɛ jamanaw ni jamana cɛ sira ɲɛnabɔko ta nasira fɛ, wolomasiri ta nasira fɛ, baara minnu kɛra o kɔnɔna na ani fɛn minnu fara